إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد عباد الله أن خباب بن الأرت رضي الله عنه قال سكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو متوشد بردة له في جل الكعبة قلنا له ألن تنتصر لنا ألن تدعو الله لنا قال كان رجل في من قبلكم يهفر له في الأرض فيجل فيه فيجاء بالمسار فيضاء على رأسه فيصق بإسنتين ما يصده ذلك عن دينه ويمسط بأمسات الحديد ما دون لحمه من أدم وأسب ما يصده ذلك عن دينه والله لا يتمن هذا الأمر حتى يشير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله أو جيب على خنمه ولكنكم تستعجلون رواه مسلم أمدي تانو بايا فدلي أمبي دميني على في أمبي أنيني على في أكان كيشي كباني ركون تورو منان كبارا جوو نالاي جومين كندا مغوتي سرمين بوفيلي نالاي جومين فنا فيلي مغوتي سرمين بو كندا أمبي سيريا باتو فنسيدي تي من كباتو يتياني على كلم بيوتي جنيغنتي على لا أمبي سيريا محمد ولا كجون ولا كتيرندو كسيني نما باكانا كدونك ونا كسيبو على كو كسين من كتشاكو سبي نوتي من كبو يلا كجون حديثا من بامبولو خباب بن الأرت تيدن كسيبا دودو أكو دوندولا كولوتو مدينة أني حديثا من فوانا تشوكو دولا في رواية وهو متوشد بردة قد لغينا من المشركين شدة مؤمنون تمام ويسلام يامنا كلمن يامنا ويجل يسر مكة توركم لما بداروكا أنا كي وللما وتورو لا كتورو كدو أقول تمام ولو يتورو سرو كبو مشركوما كو تارو كويرا تشيدنا صلى الله عليه وسلم كو تارا تشيدن فيو كويرا تشيدنا ko ya soro cide ko adalen be alikaba sumana aka fini brifini ayodo akun koro komi kun koro donna akun dalen boka akulu kama ko cide ite ala delanye ite ala demenyina nyi ala kandemewa ita nyina ala fa kandemewa ite ala welanye antoro la de andengulan ka dina la de e ciden ko
ako mogo do temena awunye aka dina kama ko dina kama ube dinga de shewuye dugu koloka ube nani aye ka jo dinga yin kono kanani shi min ni be ritigena ube nani shiye ka shi da kunkolo sanfe ka tige fulay uba ci fula de ka shike ka ci fulay pura ka dina kan nege boala ka bo ka dina la me ci den ko ma tigi bo ka dina la de ka shike kunkolo la ka shi fo ka ci fulay me ama bo ka dina la o ma la bo ka dina la udo ubena ni nege penya de kijo nege penya uba sori farikolo la fo beta da ikolo na ni fasa ubi sogobu be purutik ka be penya ka boila ki kolonje ni fasa u jolento inyanama ko ikabo ukadina la ko me oma ulubo ukadina kale kijo nege fi mpenye ko dos ka sori farikolo kono fo beta da ikolona ani fasaw ibi sogobu mbetige ka be boila ki kolonje jolento inyana ma yow ben ninki la fokata tigin nimbo me amabu akadina la oma labo akadina la ciden kun kalnari alaye nin dina min fulen ninye ni islamiya ala bena ni islamiya timme awuye fota ma denkele ibe bo sana kata hadara mauta sana ani hadara mauta nuni dugu fula do be yeman tama denkele ibe bo sana ibe ta hadara mauta ite sira fonye ni ala kelembe wute mogo ibe seka suruku kungo uluni ibe seka toika bawula ite sira ko abu mina ni ala bena ni hakli shige kidon ko bena ke hakli shigi ni dina bena soro akon me aw be korotode ako sheba me aw be korotode wayam balmu ni hadisi silamaw makko be ni hadisa una nyogona nabi silamiya be de gumina tora min be silamaw kabbi dogoyama min be silamaw kabbi tora kumalama min be silamaw kabbi tora ke walelama min be silamaw kabbi amma ko be ni hadisa nyogona na an ka sabati de mogo temena unye tora min dara uka ni islamiya kama uka dina kama har o nyogona tanna te seka da anka me uluma bo uka dina la de usabar sira uka dina la de kasa uka dina ka islamiya kera degere bi be sira nanye islamiya siranya yere kama bi mogo sirana qur'ana nye usirana ciden ka hadisa unye ka qur'ana koniya teliman ko sirana silamiya ye uye silamiya juguya uye qur'ana yere koniya silamiya yere juguya kama bi mogo uye ciden ka hadisa koniya silamiya yere juguya kama bi mogo uye arabu hari nyuma uye koniya silamiya juguya koso bi arabu kan juguyara silamiya juguyara koso bi hari arabu kala nyere mogo ya akoniya silamiya juguya koso bi hari arabu kan kala akuniyara silamiya sariya kalan kuniyara bi silamiya kuniya kama ni silamiya siranya kama membali mo be silamiya obo bojiya kono bagali fora kuma fora silama wa hakili sigilen kato ayaka dina kala kadodro man yuridu Allah bihi khayra yufaqihuhu fi din ni ala heran la nyini mo minye abila famu dina dela nimbe silamauka ayaka dina kala ka famu ka barake nayi ka wolelike katama toram min bawsura be sabala qur'an abe dina min kono abe dina min namote sala koy qala sallallahu alaihi wasallam al-islam yula wala ya'lu wala yula kidon kun islamiya ale de beta fen samfe pente ta samfe sahahu Sheikh Albani fi sahih al-jami al-islam
ya'alu wala yula ciiden kun ni silamiya de beta dina be sanfɛ dina teta ni silamiya sanfɛ fo ka taa diɲɛ wuli bagabagalika kankarida n'a fɔra diɲɛ dunkew bolo bi hari an ka farafin jamanaw la bi n'u bɛ silamiya bagabaga n'a ye ka silamɛw bagabaga n'a ye a ye taa mako la dɛ a bɛ kuma fu fɔla ten inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun ala ko nin qur'ana ni silamiya ale ala de b'a jigi ko ale ala de bɛ nin silamiya kɔlɔsi ka tanga mɔgɔ si tɛ ni bɛsɛ nin silamiya la an bɛ sira ala de kan e tiɲɛ ni mɔgɔ min ko i bɛ bila silamiya kɔntoro de la kɛrɛkɛrɛli bolo kan ciden ka sunna sallallahu alaihi wa sallam mɔgɔ ɲumanw tɛmɛnen ye diina kɛ cogo min ni mɔgɔ minnu b'o sira kan ni mɔgɔ min ko i bɛ bila o de kɔntoro la k'i b'o de kɛlɛ anw tɛ sira o taa sira ye k'o bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ ko sunna bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ silamɛya bɛ bɔ diɲɛ kɔnɔ an tɛ sira o kɔrɔ dɛ an bɛ sira la kana e de tiɲɛ wa in tatawallaw yastabdil qawman ghayrakum thumma la yakuna musalakum ala y'o de fɔ a ko nin diina ni mɔgɔ min y'i kɔ di nin diina ma a ko ne ala bɛ e bɔ diɲɛ kɔnɔ k'i falen mɔgɔ wɛrɛw ye minnu tɛ kɛ komi e ɲɔgɔnna u bɛ nin diina fɔ a fɔ cogo ɲuman na ka jɔ a jɔ cogo ɲuman na e de bɛ taa lahara ou bien ala bɛ e fura k'i bɔ ye mɔgɔ tɛ se nin diina la dɛ nin diina bɛɛ ye dɛ fo ka taa diɲɛ wuli surunya an abi hurairata radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu sa'atun حتى يقاتل المسلمين اليهود فيقتلهم المسلمون حتى يغتبل اليهودي من وراء الحجر والشجر فيقول الحجر والشجر يا مسلم يا عبد الله هذا يهودي خلفي فتعالى فاقتله ni hadisa be Bukhari Muslim kono ciren ko jiyate wuli abada fo silamɛw bɛ yahudiyaw kɛlɛ k'u faga fo yahudiyaw bɛ boli ka sira u bɛ taa dogo yiriw de kɔfɛ ani kuluw kɔfɛ o bɛna kɛ o fɛn tɛ taa ni silamɛya sanfɛ koyi silamɛya de bɛ kɛ fɛn bɛɛ sanfɛ fo ka taa diɲɛ wuli ciren ko diɲɛ tɛ wuli abada silamɛw bɛ yahudiyaw kɛlɛ u bɛ yahudiyaw faga fo yahudiyaw bɛ boli ka taa dogo yiriw kɔfɛ ka taa dogo kuluw kɔfɛ ni yahudiya taara dogo yiri min kɔfɛ n'a taara dogo kulu min kɔfɛ kulu in de bɛ a yɛrɛ kanto silama ala ka jɔn yahudiya fulen kɔfɛ yan a nana dogo kɔfɛ yan n'a i ka faga i bɛ taa faga n'a taara dogo yiri min kɔfɛ yiri in yɛrɛ de bɛ kuma a b'a fɔ silama ala ka jɔn yahudiya dogolen fulen kɔfɛ yan n'a faga i bɛ taa faga illa qarqad fa innahum min sajari yahudi ciden ko fo qarqadi iri sugu do be u b'a fɔ qarqadi ako ni yahudiya taara dogo o kɔfɛ o tɛ kuma parce que o ye yahudiyaw ka iri de nko de y'a to Palestine Baitul Maqdis yɔrɔ la yahudiyaw b'a kɛ ka niiri caman de turu ye niiri caman yahudiyaw b'a kɛ ka turu parce que ni yahudiya dogora ale kɔfɛ ale de t'a fɔ sinon diɲɛ yiri tɔ bɛɛ ani diɲɛ ka kulu tɔ bɛɛ hari ni yahudiya taara dogo a kɔfɛ a bɛ silamɛ wele bɛ taa faga balimaw nin bɛ kɛ donc a hakili sigilen ka to min b'aw ka dɔrɔn silamɛw a y'a ka diinɛ kala k'a ɲɛdɔn a ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi kan k'u ka dusukunnasiri ɲɛ tawhidi akida ɲuman a ye mɔgɔw wele ka taa akida ɲuman ma k'u ka dusukunnasiriw ɲɛ o kɔfɛ ka mɔgɔw ka bato cogo ɲuman k'o ladɔnniya o la o kɔfɛ ka mɔgɔw k'u ladɔnniya jogo la k'u lakala jogo ɲumanw la silamadenw ka jogo ɲuman sɔrɔ nin de bɛ aw kan mais a tɔ wa mɔgɔ b'a kuma mugu na fu ɲɛ a bɛ kuma fu bɔ a da a tɛ se ni silamɛya la mɔgɔ si tɛ se ni silamɛya la ayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim am hasibtum an tadkhulul jannata ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب
بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال تعالى أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما ياتكم مثل الذين خلوا من قبلكم الآية. على مسمى كرتارين برمو هرب بك يرانين دينا الله جرب يرادي كتمه وريات بن قيم كن نونيا كنكو الحق منصورة ممتهن فلا تأذب فهذه سنة الرحمن. بن قيم كو تشيا ولا بتشيا دمده كم على بتشيا الله جرب على بتشيا تيجي دمه مي على بتشيا تيجي الله جربي أكوي كنا كباكولا ويالا كتاسرة على كتاسرة دوية تشيا بالله جربي تشيا تيجي بالله جربي ما تلا بلاده على بتشيا دمه ala ko ciren kan manton ma muminu ma akwawu ya miri dewa ko au beta abaka limana na ka islamiya ke kasate kata do arjanna kono kasuru mugo munun temena ala yella jarabi munda uluka ani balawu munun dara uluka ko nyogona te dawka ni islama mi nyo miro bori oboy ka hakilila de ko ebe nindina chinyata ka fo ka barake na ko itella jarabi ko balawu tu sorode fantanya uti sorode bana uti sorode ni mo mi nyo miri ko ni ni islamiyata kan ni chinyata illa fi alenne beto kudai ala ko iko boy hakilila akwa ya miri de ko au beta do arjanna kono ka soro mo munun temena ala yella jarabi munun ke ula nu nyogona mana au mawa ni mo mi nyo miro buy ka hakilila ala bawla jarabi de mo munun temena fantanya gelewu ñu soro banawu ñu soro wa julu julu usirana ujugunye jugu yu kale wa julu julu udusku sirana jugunye hatta yaqula rasul walladina amanu mahu jugu siranya koso gele ya koso degun koso fu mo munun liman yara kafara ciden ka mu'minu yerede mo sempulu tede gelayayin koso balawu koso la jarabi koso de mu'minu yere de kortora ala ka demena mo sempulu de mu'minu yere gelaya koso mu'minu yere de kortora ala ka demena fo ciden ko ciden yere ani munu limana ka faraka o ko intigi ala iko iban deme ko gelayara sade ika demen bena wakati juma yaro ni nye gelaya danya ciden yere kortora ala ka demena yoromi mu'minu munu faralem baka wulu yere kortora ala ka demen ma yoromi ya do gele yara de fo ciden ko ani munu limana ka faraka ala ka demen bena wakati juma ala kuma ne ka demen ka surawla ala inna nasrallahi qarib ala ko ne ka demen ka surawla silamiya fulede silaman fulede silama ciya fule ciden ka sunna fulede ale te deme abara foy ka kelede ni ale kele de deme bena wakati yere de ale ka deme ani ala ka sembenta katama obeke de wakati min ni eko iba kele ni ba kele wakati mi de eko iba kele ka kele nya sama de ala ba deme wakati de wala silama nunu yalla jarabu de abe kuma munu me kabo mogo da kata silamiyama kata silamiya kalama kata ciden ka sunnama kata mogo nyuma ka sira mogo munun boka abe baga bagali kam munun ni kuma munun me kanyeso uluma a hakili sigilen ka tode la jarabi wude do ubeteme la jarabi wude do mogo yunye sinin dinama fanga min tumbe ulula jama min tumbe ulula nafulu min tumbe ulu bolo jiya dunke munun be sisa nyogona tan tuntu bolo uluma se silamiya la ala ya ka silamiya deme ka sabati qala sallallahu alaihi wasallam لا تزال طائفة من أمتي
جاهرين على الحق لا يضرهم من خجلهم حتى ياتي امر الله وهم كذلك كركر بلوكا مغمون بتشيدين كسنك لما منهج السلف الصالح منهج السلف الصالح كورموني مغنيمان تمنا انتم بسرام من كان مغمين دينك وشغلا شيبان تابينا ubafu nunu de mataifatu mansura ko alaka jama demele jama minni alaba deme jiyan kono taifatu mansura kiren ko ako jama kulu tawulin ne kan mantawuna nubu ka cinyaka alabu deme ciyayin ka de fana ni mugo mu nyu labila ube ni mugo mu nyu soso mugo mu nyu kelewo o te foyi toruma fo ala yere kala tige kanani jiyan wuliye minya ciren gari sa sahlende an ka hakkili sigilende da koy silamiya te bo jiya kono fo kata jiya wuli an hakkili sigilendo ciren ka sunna te bo jiya kono ciya tigu te bo jiya kono fo kata jiya wuli min koy wa kele ube ba baga ube be kuma wari ta kunye shama ambe sira ede koro ambe joro ede koro me an joro lento silamiya koro an joro lente sunna in koro awun joro lente salafu salihu ka tabolo tugu bagaw ake baga afo baga an joro lente ulu koro ube se ka lajarabi de mais an joro lente u koro de emun bu kele an joro lembe ede koro ala ki furaki boy yorunin kele kanani mo wore o kanu alama ambe ala deli silama wala kan sabati ala kan sabatan ka dinaka ala ka silamiya deme sunna mogo asabati len kato kere kerele bolo ka munun fana sunna mogo fana fule chaman ba dambe kata sunna mogo fana ma sunna mogo fana ka haqiqa mawbe woyede munun be mane haji salafuka tabolo mogo chaman ba fo qur'ana ni sunna me munya bila katawula munya bila filila munya to ayesra bila na yesalafu salu ka famu bila jamakulu parce que dina est fin sabade al-Qur'an wa sunna ala fahm salafu salih dina est sabade Qur'ana ciden ka sunna mo nyuma temeno famuka ni sabade do me chama nye fula inde mina ni ay mo chama ni kram mo chama Qur'ana ba kunna de arabu kamba doni ba bolode diplôme ba bolode ni abila la qatawla abila la filula asababu ye munye Cheikh Albani ko yeppe sabana inde bila salafu ka famu sunna mo be qataw kono ay salafu ka famu inde bila bun khaymu yode fo al ilmu qala Allah wa qala al ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatuhu ulul irfan bun khaymu ko doni e sabate ala kote ciden kote shebau kote waje ciden ka shebau de be qur'ana do uba korodo uba manado ciden ka shebau hadisau fora ulude be hadisau nyedo fi ka sagi kata ulude ka famuma men ni ko yere ka qur'ana durusi famu ani ka rabu kan famu doro ibe bilifili kono wala ni islamu yenni sabamina al-Qur'an wa sunna ala fahmu salafu salih ni silamu ye ni sabamina ku kala ku famu ka barake mu ye ka woleli ke katuma foi tesula foi tesula jiyan kono ni saba kan ni to silamu bolo foi tesula wala fo silamu kan ni saba da mina u ka kala ka famu baraka ke nu ye an ka jowka ni tora ya ansoro wala o dawa kono na keli kono la an ka sabalu o tora kono kamunyu o tora kono abeteme la jarabu de do me ante labila munum ba kele ambe sira la kana wulude labila me emi mbaka ete ala be edemede ambe ala dele ala ka silamaw deme ciden ka sunna la ka deme ya salafiya salafu salihu ka famu ala ka deme ka sabati dugu koloka min ba famu afamu nin dina hakili shigi yere bebe nin dina famu nyumande kono
ni saba imamuna malik yore fo lan yaslahu li akhir hadhihi al umma illa ma salaha bihi awwaluha imamuna malik ko rahimahullah akon nim mantun laba aw tese ka foyi fo ka foyi ke ko be dina dilanay ni dina bese ka dila fo mantun folo ye dina dilani minya ka dilani wode mantun folo ye dina dilani minye nama dina dilano doye ni aw ko be dina dilani famu ni haklina dina tese ka dila mantun folo ye dina dilani munye alquran wa sunna ala fahmu salafu salih qur'ana ni sunna shego ka famuka mantun folo ye nin dina barano de uye nin dina joni ode wala mantun laban nan fana ba fe nin dina ka jo har fitina ni la jarabu munun kan nu yan soro kateme no yala kateme tele yala kan chugula kan sabatilen to ni sabambo de minade mantun folo ye nin dina dilani minye mantun laba nama dina indilano de imamuna maliki ko na yasira sira kurata ko aw be dina dilanaye kasur mantun folo ya dilani minani ote dina te dilaw bolate nyate jo abaka jinya ewa chiya kakallagara chiya dina te jo bolo silama chama mbode kono bi suno nanya qur'ana mina kasunna mina la famu salaf salu sebo ya famu chogomi amma korto amma teleya an kalara ka famu an sagira kata ka karmugo bawma fili chama ni kata uchama be ante biya kono ye silama binin be kata ni fili kono anya mi fode uko ka barake ni uyere da nu yere ka hakilina ute sagi kata qur'ana mu ute sagi kata sunna ma ute sagi kata salafu kata boloma uka karmugo nyuma sabatile munun tumena uko ute sagi kata ulude ka famu no ka kitabu ma ube ode torano fitina no o filide kono ambe ala delala ka nyuma mbala aka silamiya tangala ka silamiya koroshi me la nyine ye munye dro ni hadisa kunye de kaw hakili sigi bagali kanni kankari madda nu bake kanyesi silamiya ma ute sala unote ni silamiya la al-islam ya'alu wala yu'la silamiya de beta fembe sampe pente se katani silamiya sampe ni nyeci den ka kuma de shagal baniya kenya ambe ala delala ka jamana usuma ala ka jamana utanga ala ka silamaw deme ala ka silamiya sabati ala ka silamiya cinya sabati dugu koloka fitina munun banka jamana kuno ala ka fitina nunun duga ku bo jamana kono kantanga kan koloshi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله